Depuis le 17, juge Kama a eu joli mun kɛ terrain kan a ka taa o ci ka bɔ terrain kan. Affaire ka classé. Donc 24 mars lundi Burulayi ko seginnen ka na nana n'a ka daluyaw ye a ka sɛbɛnw ka nana walisa ka na yira juge la. Juge y'a ɲininka yala a ye yɔrɔ ci wa? A ko ale ma yɔrɔ ci. Ka sabu kɛ juge ma papier d'a ma mun b'ale yamaruya ka yɔrɔ ci. A y'a ɲini juge fɛ ni a bɛ se ka papier di ale ma mun b'ale yamaruya mun bɛ kɛ ale seere ye k'a fɔ ko juge de y'a fɔ ale ka yɔrɔ ci. O ma bɛn juge ma, juge dimina, juge ko ale na mandat d'a kan. A kɛra o cogo la, juge ye mandat da Burulayi kan k'a bila ka taa kaso bon. Anw ye aw balimakɛ Amadu Mayiga ye, chirurgien, secrétaire aux revendications, comité syndical Gabriel Touré. Burulayi ka gɛlɛya in a nana Burulayi ka terrain ko kan. Terrain in Burulayi y'a sɔrɔ comité syndical de fɛ. Comité syndical de ye dugukolo ɲini baarakɛlaw ye. Ani Gabriel Touré comité syndical ye o dugukolo sɔrɔ 2005. O dugukolo o ye titre foncier de ye, an ye mun sɔrɔ mun bɛ Kati. O titre foncier de don. Donc Burulayi a ye dugukolo sɔrɔ o senfɛ. Ani ka Burulayi to dugukolo jɔli de kan, u nana Burulayi ka baarakɛlaw cɛ ka taa n'u ye gendarmerie la k'olu datugu ye. Kumaw kɛlen, baarakɛlaw labilala, a ko bilala ka na tribunal la commune 6 la. Ani lundi 17 Burulayi a convoquera, mars a taara jaabili kɛ. U y'a ɲininka papiyew la ko ale bɔra baarakɛyɔrɔ ka na nka papiyew bɛ yen. Lundi 24 audience bilalaw la a nana ni papiyew senfɛ. Nka depuis le 17 juge Kama a ye jɔli mun kɛ terrain kan a ka taa o ci ka bɔ terrain kan. Affaire ka classé. Donc 24 mars lundi Burulayi ko seginnen ka na nana n'a ka daluyaw ye a ka sɛbɛnw ka nana walisa ka na yira juge la. Juge y'a ɲininka yala a ye yɔrɔ ci wa? A ko ale ma yɔrɔ ci. Ka sabu kɛ juge ma papier d'a ma mun b'ale yamaruya ka yɔrɔ ci. A y'a ɲini juge fɛ ni a bɛ se ka papier di ale ma mun b'ale yamaruya mun bɛ kɛ ale seere ye k'a fɔ ko juge de y'a fɔ ale ka yɔrɔ ci. O ma bɛn juge ma, juge dimina, juge ko ale na mandat d'a kan. A kɛra o cogo la, juge ye mandat da Burulayi kan k'a bila ka taa kaso bon la. Ani mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko dugukolo ko kɛlɛ don. Dugukolo ko kɛlɛ dɔrɔn tɛ. N'i y'a mɛn Burulayi sera dun ma, syndicat de ye yɔrɔ ɲini ka d'a ma. Syndicat dun titre in bɛ syndicat bolo depuis 2005. Or mɔgɔ min ni Burulayi tun bɛ ɲɔgɔn na, permis de b'o bolo. O permis ye 2023 ye. Anw bolo a ko kun man kan tɛ ka se o ma. O kun bɛ se ka bila ka taa tribunal administratif la, sɛbɛnw bɛ sɛgɛsɛgɛ, min ta ye tiɲɛ ye o ka tiɲɛ bɛ di a ma. Nka an kɔni bolo titre mun ye 2025 ye ani permis min ye 2023 ye olu tɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma. Merci beaucoup. Merci.